Foli ni tanu an b'o di an filɛbagaw ma yan fo sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma. Bi ye juma ye, avril kalo tile 28 san 2023. Aw minnu bɛ sigilen k'aw bamanankan kunnafoni kɔnɔ, wagati sera, aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la, lafasalitɔn minnu bɛ yen n'o de ye Syndicat libre des travailleurs du ministère des Affaires étrangères fo ka taa se Syndicat des travailleurs du ministère des Maliens, olu kɔni ye baarabilajan minɛ arabadon avril kalo tile 26 san 2023, min kuntagala bɛ taa jɔ tile 24 o bɔɲɔgɔnko la. Ka kɛ ni lafasalitɔn ninnu ni gouvernement ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ye, u ye laɲini dɔ kɛ yɛlɛma ka se ka don u ka baaraw olu tagabolo la. Kunnafoni wɛrɛ nasira la, Conseil national de transition n'o ye CNT, olu kɔni ye sariya duuru dɔ ta kunu alamisadon avril kalo tile 27 san 2023, o min cɛla sinsin kɛra kosɛbɛ an ka kiiri tigilamɔgɔ olu ka baara kuntagala hakɛ kan, o min b'a ta san 65 fo ka taa se san 68 o hakɛ ma. Nin sariya duuru in kɔni tara mɔgɔ 246 olu kɔni sɔnni ma, mɔgɔ 2 olu kɔni banna sariya in kɔni ma, maa 4 wɛrɛ olu kɔni y'u yɛrɛ minɛ n'an b'a fɔ o ma ko abstention. A kɛra yɔrɔ min na sa, o de ye Sali Jelibaba Sisoko ye CCB ale kɔnɔna. Kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa, o de ye Azari Ag Abarkawani ye. An bɛ taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. An bɛ an kunda Guinée Conakry kan. Kɛlɛbolo min bɛ jamanakuntigi so ale kɔlɔsili kama, n'an ko nanzarakan na ko garde de sécurité présidentielle, awa Guinée Conakry jamanakuntigi n'o de ye colonel Mamadi Doumbouya ye, ale kɔni ye dansigi kɛ o la. A ye nin ŋaniya in kɔni ta lɛrɛ 75 sɔrɔdasiw ka service de renseignement militaire ale ɲɛmaaba gɛnni kɔfɛ. Nka min ye nin décret kofɔlen kɔni ye, colonel Mamadi Doumbouya ale kɔni ye a perepere latigɛ k'a fɔ ko minisiri min ka baara ɲɛsinnen don lakanani ko ma, ale ni chef d'état-major général des armées k'olu de kan ka décret kɔni lawaleya. O waati kelen na, Soma Mofa Sori donna, ale kɔni ɲinini bɛ sen na nin wagati in na, ale min ye jamanakuntigi colonel Mamadi Doumbouya ale ka fanga o banni ko fɔ ka taa tile 18 fo ka taa se tile 28 o kɔnɔna ma. An bɛ an kunda Burkina Faso kan. Burkina Faso sɔrɔdasiw olu ka kɛlɛbolofara min bɛ Wugaru, ale yɛrɛ bɛ Burkina kɔrɔnyanfan ale ye marabolo dɔ fɛ. Awa binkanni wale belebele taara ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ma. Awa binkanni wale in kɔni senfɛ, sɔrɔdasiw kɔni sera ka datigɛ kɛ jatigɛ wale kɛbaaw la ni mɔgɔ 40 ɲɔgɔn o fagali ye. Nka a falenna sɔrɔdasiw mɔgɔ 33 olu fɛnɛ bɔnɛli na u ni na, mɔgɔ 12 o kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna. Mɔgɔ joginna olu kɔni taara teliyara ka dɔgɔtɔrɔso o magɛn. Chef d'état-major général des armées ale kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasi minnu tanyara a ko la, ni ka sɔrɔ ka duwawu don kɛ mɔgɔ minnu kɔni joginna. Mali kunnafoni jama lajɛbagaw, nin bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na. An b'a fɔ ko aw ni ce aw ka tulomajɔ la.